Laisse-moi Jackie. J'ai kelempe Burkina Faso. Bidimi boyera sunna. Macha bison 600 wa bioro.
Ay kene Tony ani se kaula ay jurut ay suma ay sabali ay kene yele ke doni nyana manya mancha Burkina be ini warai bareka wuli ni do iba gidi kando Mamadou Koulibaly de sonogolu nyangolu bara mangolu boya sanja adi boya maburu to ko maburu adi jabanene ni be na kuluka abi jogi ni mayere be na kuluka abi jogi nyama manya mancha pasasi soma do na bareka wuli sisa kambi wona bi la sunna ayabo ay mona ko wa biyo sisa sifa abe wa Sisa kinatiki baba yako kale ya karamoko jasa sisa no Idrissa Traoré wata adama kwantu soma dese bagato o karamba wali kera wapi o flakolo soma dese bagato ni foni kan kwa bifa o foni fola jurutu ni foni ka oluku ubi jabi awo nyama ya kuma macha masa solo yere bi yaroda abareka abu dara yere sama 23 la neni ndogoge wala turu sama nata sina ta wolo pesa wala aba ay foliga ay faria Nama uyade. Ye dabata lolo ko beta seneke. Nama uyade. Ye senema diana lebe dababla be ko yeye. Nama uyade. Jukuta mamne na woti jama wolo de. wala Karama ne to bara bara dia. Ni mo muso bara o dabla be ko yeye. Nama uyade. Soma majera. Soma ya be ko yeye. Nama uyade. Ati se ka foko soma majera. Nama uyade. Nama Me fa mi ya ba ai sabali. Nama uyade. Amne. Ai sabali. Nama Asomalo. Jamani ni gele. uyade diama. Jamani ni gele. Ae jodi ni gelege. Jodi ni gelege. wari kera wa bisegi wari kera wa bisegi sisa barika wuli kuma ka kele
nana saba fura nana masere ka bɔ ye fana nana kala wolomoto bɛ ka mun fɔ so suma kun ye nafolo bɛ ɲɛna dɛ suma ya kun ye lɔni fana ne ye suma ka taa ne fana nafolo di fɛ a b'o kɔrɔsɛ ye a sama ka taa miliyɔn na dɔɔni mukuro kama ale tɛ wula tɛ miliyɔn na ko karamɔgɔ ka taa sigi o ma ɲa n'a san ka caman I ka cɛjugu yɛrɛ fɔ ko sinon I bɛ juru min fɔ o ka fɛn faamu I ka cɛjugu yɛrɛ fɔ ye I ni sumaworo bɛ ɲɔgɔn na cɛjugu yɛrɛ fɔ. Technicien a ye micro filɛ yɛrɛ dɔɔni.
Jama ay sabali ay kene le toli pour que filmas kan no ya anglais ko ay daso Noël président que sama français ko ay sama français ak mata boulian ay cheju ko kuna ni ka ko wasake ay be modeli ba ko ke mo tu sama français la politique ay sabali français maroti wala na kuma kanu ke sigatala trawle ayamu kala fen dora am sika ko doke sigatola ya famo ole kama na lora kene kan kala de be sika wato ni kan moye ole suma den sono to ko fe anu wato na kan moye parce que oya nyai ah bajana mate so ko ko fiye kita mi fo ko ajasa iba fe femina ko fo ade sisa ko fadela Baba, iyo kuma min fɔ kalanden ni karamɔgɔ cɛ o y'an fa tuguni ko bɛ solo jansa 1000 k'a di Amerika ma. wari kɛra waati sisan ko siri cɛ ko ay daso Kulubali barika wuli ɲanamaya kuma man ca ɲanamaya kuma man ca jaki ay kene yele doni pour que sini an ka sigi langali jene be ka lajɛ Bagatibi ay caméraman kɔrɔso ka baara kɛ jene be ka lajɛ a bɛ cɛ sɔrɔ fasa ay kene yɛrɛ kɛ dɔni o deli ɲanama dɔ b'i bolo su tɛ ni ma marifa tigi mɛni b'a deli sogo la ni mana dugu mɛni b'a deli tigɛ la ni mana jeli mɛni b'a deli koro la wala ni mana sɔma mɛni fana ni ma deli nafolo la a b'a deli dɔɔni la bari ko kun ye donko ye donko fana ye kɛta fana ye fɔta ye a y'a kan ka yan ɲɛna i mana i bila i muso gosi la k'a tɛ kɔnɔta n'a ye fila ni kɔnɔ ta don min gosi kan ka ban i ye min fɛ k'a fɔ k'i ka cɛ dun de fɔ olu kunna i k'a to olu ka t'o sigi o k'o lafiya su na ka kɛnɛ Sibuba ye dansɔgɔ Masasolo ye kan dɔ f'i ye k'i ka o kan in jaabi sisan olu ka taa o sigi dɔ kɛla sa sogo mɔdali bɛɛ bɛ solo fɛ ale ye deli de a ye ɲininka de deli don i k'a fɔ i mako ye sogomɛlɛli jumɛn la su in nɔ o fɛn dɔrɔn i ka jago bɛ ka lafiya e fɛn mana kɛ jigi ye fɛn min kɔnɔ ne b'o fɛ di bolo la o i ka sabali dɛ ni garijɛgɛ mana kɛ fɛn min e bolo ni yakina kɔnɔ ma o diya ye ne t'a fɛ k'i sɛgɛn diya la o a filɛ image mana tiɲɛ fɛn min bɛ kɛ ne garijɛgɛ e bolo a di ne kɔnɔ ma n b'a fɔ bari e ne so sama sogo la o diyara ne ye ne fana miiri sogo sɔrɔ e bolo fana o diyara ne ye ni mana ne so sogo la diya na ma minɛ k'a dun Noël, il m'a gâté du fois. Il m'a fait un mousse sur la chine. On fait un la faire ça. À la quête, on est drôle. ma téléphone karamɔgɔ ye
masa Solomon a ne sɔn Samatulu la 20 litres ne de ma taa ta fɔlɔ dɛ ɲanama de su tɛ a barika Samatulu la ne kunnafoni wale fana ka ne to Samatulu la fana o ne taara se Wolomoto fana ka taa yira Wolomoto kan na ni kamade to ni ma nya tuma da ka ye Samatulu la sebe e ka man be Samatulu ne ne fɛ a ke barika Hei mana kan ne kunnafoni wale sunna amma yala ka re ni aye karamɔgɔ Ekato dentugu Seydou Dosoma a ye nin di ka na sisan nin nana ko kana karamɔgɔ jansa a y'a di jinɛtigi baba ma jinɛtigi baba y'a di ko k'i jansa n'a ye ko nin nana de ko n'a falenna min na k'i b'a lakale m'a dɔn karamɔgɔ Masa Solo bolo ɲɛnama ba jɛnɛba den ni Basaliya den y'a sɔrɔ Dosoma Noël ko Noël garabu dugu bɛ deli baara ni farabaliya lo a to Dosobaw ka taa lafiya Samatulu yidi don foli filɛ dɛ kuma kɔnɔ filɛ baara kɔnɔ fara i ka ɲi daje yidi don foli yɛrɛ e mana kɛ Samatulu la yidi don foli filɛ ala bɛɛ bi yidi kɛlɛ ni mɔgɔ bɛ Samatulu la yidi don foli filɛ yidi don foli filɛ a ye juru cun ka sumaya karamɔgɔ Masa Solomon bɛna kuma a bɛ taa sigiyɔrɔ di nanaw ma k'a ti kuma awɔ kuma ma nɔgɔ Solomon ma min ka ɲi ka kɛ e k'o fɔ munumunu na jelikɛ ye m'a lase a bɛ sigiyɔrɔ di karamɔgɔkɛ ma Jina kuma fɔ kuma banna ko n'i magoya min na siga t'a la o ye tiɲɛ ye n'i magoya min na i ka se Solomon fɛ so i bɛ ji sɔrɔ olu ma ɲi ka jɔ kɛnɛ kan yan tuguni ka kale aw ye awɔ Kulubali ye kuma dɔ fɔ garibu dugumandeli i b'a sɔrɔ bara ma fa de bara fara dɛ ɲanamaya kuma man ca ni min kɛla o bɛ fɔ n'Ala sɔnna a bɛ fa Gorfo Isa ale ta dira ma ba solo jugu tilale ya la na se jugu tilale ya sa jugu kan bodo jugu tilale ya jugu tilale ya o karamɔgɔkɛ Gorfo Isa o san 20 kuma tɛ ale ni Gorfo Isa bɛ ɲɔgɔn fɛ ko Gorfo Isa ka bara tun bɛ si ale fɛ bon na ami yɛrɛ bi ne b'o min
se ka kuma mɔgɔ ɲɛna mɛ kuma da dun fɛ. Siraba kelen ta. Etoɲɔgɔn nalen ko mɔya ye toɲɔgɔn nalen. Toɲɔgɔn nalen, mɔya ye toɲɔgɔn nalen. Etoɲɔgɔn nalen, mɔtɔmɔya ye toɲɔgɔn nalen. Toɲɔgɔn nalen, mɔtɔmɔya ye toɲɔgɔn nalen. Toɲɔgɔn nalen, mɔtɔmɔya ye toɲɔgɔn nalen. Damele! Nyalama! Damele mukera! Solomana! Nyalama! Damele, dan sumale. Sika tala de. La yuru tigido. Akiru dulu kamen nuding. Bawade. Kaiba dulu kamen ko dia dan ladena. Ayo bravo. Benda la sisa. Ayo kene ele, jamas kene monya de pena. Ana woloma ni kwene. Kono mado. Kono mado. Nobale ki endela. Ana woloma ni kwene.
Montamo mata angenyo wodi subone de ndantoroni Zaria Kulbali Maria Mudenke Mamadou Denke Selba Loko Mamadou Kafri Loko Mamadou Slama Loko Mamadou Mamadou Kutaradi Kabi Mambani Kurade Keleni Zaki Mana Koko Soma Zaki Zaria Kulbali Mamadou Imiri puruna frite diaba ne bawla puruna pamoti muna ko ne fo be ko ne fo ne ko ne fo da do bale ne ka mo amadu ba ko ne ko nu ne da ku ne ne ko ne wo isa ko ni na ku ne ka te ko re ku ne ko ne fo o de ko ba ka ne mo de ke ka te ko la ba mu ne se na Ibareka kwena fiti wala tiye Ika moto chawadi ne kono numa Ole Ayela moto wali nika Utale Ayela fulana kan Utale Ayela chabane kan Utale Mwale ese na tamana nye konyana Muimbla manymakura yani tienga ba Kone kola ne para kola dekele ne manake manymakura yoro taika ikamiri Imiri fara imiri lemara Na kule ni kule Sega dungo ni barara ngone polo okatana na nebo sina tamana abedanye sine sigimiene akake era akala ba era mukamena kuma menfo nya black flewo tuba de ku file ke ko modini ko na manga ko do me bi yoya de siniro kunu tema nambe bila sini bala bulu non ko guru sabara ni ko mere mo sabara non ko guru sabara no mani ke mo guru sabara de ko ra ko be ko wule subaya nya ko ya joni mbalo subaya ni nya ko ya joni mbalo Abe polika Isa ayo ko mama ma polika kam ko nyala ko Dona ke dona on do mo lo Isa solo ko ne bra do e dona Isa do mo lo
sigi tan yeni begi sigi yoro dan ko beka sigi yoro la ko na shura ke beka sigi yoro na shura sigi yoro la beba ygali yeni
jina me fele ade korobo jina FM jina FM mo jina FM ama korobo ko jina FM baba jina FM mo jina FM ate korobo ima tulu du fogame Yesu mode di anda torode imagine tunu kama te foji dogo ko jina yefere o mana jina yefe amorobo ko jina yefe o jina yefe jina tigi baba mako jina yefe amorobo nitize mako nyina bedo fo yene woni fo isa mankande ate fo be nyina yife ama korobo o nyina yife ma nyina yife mo nyina yife ama korobo ahe ko nyina yife ma ko nyina yife mago jina yife ate korobo adiara moya madiaye jina adiara moya madiaye na ko jamaga Merci. Ani juru auda Hussein ko Hussein nga na ko kita jogo mena amata na ita